soit calcul de ka gɛlɛ dɔw ma k'a sɔrɔ u hakili ka di u bɛ ekɔliso ɲɛnamaw la u encadrelen n'u ka ɲɛ répétiteurs b'u bolo mais malgré tout gɛlɛya bɛ k'u la nin yɔrɔ dɔw la donc orthophoniste ka baara ɲɛsinnen bɛ olu fana dɛmɛni ma pour que u bɛ se ka u yɛrɛ sɔrɔ cogo min na bakurunba la nin de ye orthophoniste ka baara ye donc orthophoniste ka baara fanga ka bon kosɛbɛ a bɛ se denmisɛnnin ma a bɛ se mɔgɔkɔrɔba ma mais bi thème bɛ denmisɛnninw de kan voilà an b'i fo walawalali min na yani an bɛ don ɲininkali jaabi tɔw kɔnɔna na Sima maaw ka image an b'o lajɛ ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni ɲininkali jaabi inchallah merci. Ici, au Mali, avec une industrie cimentière nationale, moderne et maîtrisée. CMM produit des ciments conçus pour répondre aux exigences réelles des chantiers modernes. Sur le terrain, chaque ouvrage est soumis à des contraintes élevées, charges importantes, structures en béton armé. Pour les bâtiments et grands ouvrages, le choix du ciment est une décision structurelle. Résistance mécanique, régularité des performances, sécurité à court et long terme. CEM2 42.5, un ciment polyvalent, adapté aux ouvrages courants, offrant un excellent confort de mise en œuvre et une performance maîtrisée sur chantier. Un ciment d'ici pour bâtir l'avenir du Mali. CEM1 42.5, haute résistance, conçu pour les ouvrages lourds, les structures porteuses et les projets de grande hauteur. Une prise contrôlée, une limitation des fissurations et une durabilité renforcée dans le temps. Avec ces deux ciments spéciaux, CMMSA confirme son leadership, son engagement en faveur du Made in Mali et s'impose durablement comme la référence du ciment pour les grands projets et les constructions modernes au Mali. La qualité internationale produite au Mali. CMM, le ciment, notre métier. Kanubagaw folo no kosɛbɛ ansa an bɛ segin ka na an ka jɛmukan hukumu kɔnɔna na i n'a fɔ fɛnɛ an bɛ k'a ye k'a fɔ maa caman bɛ maison d'espoir ko kuma in fɔ maison d'espoir yɛrɛ jumɛn de don fɔlɔ yanni an bɛ don ɲininkali yɛrɛ kɔnɔ. Très bien o ɲininkali diyara n ye maison de l'espoir ye so de ye ne ye so min bila en place depuis 2019 pour que ka so do bangebaaw jigiya kɔrɔ jigiya min do ni minnu denw ni difficulté b'u la o kɛra denmisɛnnin ye o kɛra mɔgɔkɔrɔba ye ni difficulté b'u la k'olu dɛmɛ u bɛ se ka kumaw sɔrɔ cogo min na k'olu dɛmɛ u bɛ se k'o ye mun fɔ sisan k'olu dɛmɛ o kɔnɔna na donc maison de l'espoir bɛ o de kama a bɛ Garantigibugu n filɛ ka dɔ dayɛlɛ tout récemment Kati fana Katifuga la donc a bɛ Garantigibugu sisan a bɛ Katifuga la a ɲɛsinnen bɛ kumako gɛlɛya bɛ fɛn fɛn na o kɛra mɔgɔkɔrɔba ye o kɛra denmisɛnnin ye maison de l'espoir ɲɛsinnen don olu de kama. Faamuna yalima langage yɛrɛ an b'a mɛn langage yɛrɛ mun de don fɔlɔ. Très bien i ka o ɲininkali diyara n ye n'an y'a ta n'an y'a mɛn ko langage ye fɛɛrɛw de ye fɛɛrɛ min bɛ adamadenw a donnen don an ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ bɛnkan ye bɛnkan min b'a to an bɛ se ka an hakilinata yira an bɛ se k'an kɔnɔna kuma fɔ an bɛ se k'an ka mun ka d'an ye an mun man d'an ye k'o yira an bɛ se ka jɛɲɔgɔnya kɛ cogo min na an bɛ se ka kalan kɛ cogo min na an bɛ se ka baara kɛ cogo min na donc olu bɛ tɛmɛ ni tamasiyɛnw de ye tamasiyɛn o tamasiyɛn dɔ bɛ se ka kɛ kuma ye donc an b'an ka langage fɔ n'an ka kuma de n'an ka kanw de ye kan o kan a bɛ n'a ta tamasiyɛn bɛ yen n bɛ misaliya di sisan ni an ye bamanankan ta sisan n'a yan an bɛn'a kan de ko kɔrɔ ko i ka gɛrɛ n na o tɛ wa voilà donc o ye an ka bɛnkan de ye an y'a fɔ ni tamasiyɛn min ye o ye kuma de ye i y'a faamuya a ye kuma de donna a kɔrɔ maintenant sisan ka kɛ naya ye a bɛ se ka yira ni sɛbɛnni ye a bɛ se ka yira ni kuma ye donc n'o fɔra bamananden fɛ ou bien mɔgɔ fɛn fɛn bamanankan mɛn ko naya o kɔrɔ k'an bɛnnen don a kan ko e ka gɛrɛ yan mais naya i bɛ se k'a fɔ par exemple chinois dɔ ye sisan ko naya peut-être olu ka kan na naya kɔrɔ tɛ gɛrɛ na peut-être o kɔrɔ boli donc pour te dire que kan bɛɛ n'a a ka bɛnkan don k'a fɔ ko
an b'an hakilinataw yira an b'an fɛla ko yira an b'an diɲɛ ko yira mun man d'an ye ko yira ni tamasiyɛn dɔ ye o tamasiyɛn de a bɛ fɔ o de ma ko langage. Langage a faamuyali langage ni a fɔra ko langage o tɛ a fɔli dɔrɔn ye langage a faamuyali fana bɛ yen i y'a faamuya ni ne y'a fɛ yen ko naya e ye naya ye i y'a faamuya ɔ a y'a fɔ i y'a faamuya a bɛ se ka kɛ n b'a fɔ i t'a faamuya fana donc langage faamuyali b'a kɔnɔ ani fɔli. Parce que n'a fɔra kan dɔ la ne tɛ min mɛn n t'a faamuya. Voilà voilà a bɛ se ka kɛ i yɛrɛ ka kan na i t'a faamuya mais i b'a sɔrɔ olu de bɛ na ni olu an b'a fɔ olu de ma ko problème i y'a faamuya mais an bɛ na n'o ye kɔfɛ. Awɔ faamuya trouble du langage yɛrɛ o a signe bɛ dɔn cogo di. Bon trouble du langage n'an y'a mɛn ko n'i y'a mɛn ko langage yɛrɛ jan'an ka kuma a trouble kan donc yalo n ye langage de kɔrɔ f'i ye sisan maintenant n'i ye langage ta k'a lajɛ langage fana bɛ mɔ i b'a fɔ hakili bɛ mɔ cogo min na depuis den bɛ wolo depuis den bɛ wolo langage depuis den b'a ba kɔnɔ langage bɛ commencer ka sigi dɔɔni dɔɔni ani hakili bɛ sigi ɲɔgɔn fɛ depuis a bɛ wolo fo ka taa kɔrɔbaya tɛmɛsiraw de b'a la waati bɛɛ o n'a langage cogoya don waati bɛɛ o n'a langage cogoya don n'i y'a jateminɛ sisan ka denmisɛnnin ka daminɛ a bɛ wolo waati min na ka taa 3 mois la a bɛ mankan dɔ kɛ u b'a fɔ ko gazouille tuma dɔ la dɔw b'a fɔ ko a bɛ ka na babillage la o la n'i y'a da sisan i b'a sɔrɔ ni den nisɔn ka di a ka kɛnɛ nin na a kɔnɔ falen don n'i y'a da dilan kan sisan i b'a ye a bɛ to ka mankanin dɔw bɔ n'a da ye i b'a fɔ k'a bɛ dɔnkili da de la i b'a fɔ ko a bɛ kɛ ba yɛrɛ kɔnɔ k'a bɛ dɔnkili da de la i yɛrɛ b'a ye tuma dɔ la ba yɛrɛ bɛ commencer k'a ladege ko e bɛ ka mun de fɔ donc u bɛ ɲɔgɔn fɛn ten ni ba ye ni ba ko den yɛrɛ b'a fɔ den bɛ tila ka changer tuguni ainsi de suite o de ye babillage rudimentaire donc depuis o waati o de ye langage dilantɔ la ye kuma daminɛ de ye o yɔrɔ ninnu ye i y'a ye bon a bɛna tɛmɛ o la 3 mois a bɛ taa se 6 mois 7 mois ninnu na i b'a sɔrɔ a bɛ minnu fɔ o ye voyelles ye quoi a bɛna commencer ka consonnes de tugu a la sisan papa ta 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 da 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 o ye 7 mois 8 mois ninnu ye donc o fana o ye kuma étape dɔ ye a bɛ bɔ o yɔrɔ la a bɛna se san 1 ma san 1 waati i b'a ye a bɛ commencer k'a fɔ ko papa n'a ye min tɔgɔ fɔ o bɛ content n'a ko mama n'a ye min tɔgɔ fɔ don min na tɔgɔ fɔ a ye ne tɔgɔ fɔ a ye ne tɔgɔ fɔ ne tɔgɔ fɔra bi a sera ne tɔgɔ la donc den bɛ commencer san 1 waati den bɛ commencer ka papa fɔ a bɛ mama ninnu fɔ a bɛna commencer ka don sokɔnɔmɔgɔw tɔgɔ la ani fɛnnin minnu bɛ a kɛrɛfɛ sokɔnɔ a bɛ commencer k'olu tɔgɔ fɔ hali ni a jɛngɛnnen don a fɔcogo dɔw tɛ ɲɛ o tɛ problème ye o waati la mais au moins a bɛ k'a ka étape de développement su dɔɔni étape de don étape d'accord bon o étape de développement kɔnɔna na ni e ɲɛ b'a la sisan e den a kan ka a fɔ wagati min na a m'a kɛ papa ninnu y'o fɔ cogo min na a m'o kɛ a nana se san 1 na a tɛ ka papa fɔ a tɛ ka mama fɔ n'i y'a wele a tɔgɔ la a t'i jate n'i ye ci min fɔ a ye n ka téléphone ta ka jan a t'a dɔn a nana se san 2 la a tɛ ka se k'o si kɛ bon n'i y'o ye dɔrɔn ça veut dire déjà que étape dɔ y'a jɛ ça veut dire que déjà a bɛ se ka kɛ retard ye retard façon ka ca retard dɔ bɛ den dɔw a filanw bɛ taa k'a to mais après ale yɛrɛ bɛ retard la a ka développement kɔnɔna na mais a bɛ tila ka kun tɔ la o ye retard simple ye o bɛ se ka kɛ i y'a faamuya o de y'a to dɔw b'a fɔ n den ma kuma joona mais a kumana i y'a faamuya o ye retard simple ye ça arrive o cas bɛ yen mais i b'a sɔrɔ a cas dɔw fana bɛ yen retard gɛlɛmanw bɛ yen minnu bɛ mɛn donc ni a bɛ se ka san n'i y'a to ten a tɛ kuma yɛrɛ i y'a faamuya donc si ninnu n'i y'a ye e den bɛ wele a tɔgɔ la a t'a kɔsi k'i lajɛ a tɛ a ɲɛ kɔrɔtan ka mɔgɔ lajɛ a tɛ gɛrɛ mɔgɔ la mankan bɛ bɔ a t'a kɔsi a tɔgɔ bɛ wele a t'a kɔsi a ba sigilen tɛ a bɛ yɛlɛ sanfɛ a bɛ jigin duguma a bɛ maga fɛn bɛɛ la a tɛ mɔgɔ jate a tɛ se ka teriya kɛ a kɔnɔ ko a tɛ se k'a fɔ a tɛ se ka fɛn min ka d'a ni a tɛ se k'a yira donc n'i y'o ye dɔrɔn
Et déjà, ça c'est des signes qui doivent t'alerter. Et puis, quand tu es c'est médecin, les neuropédiatres ou bien les pédopsychiatres ou bien des nadje ni cloco de balobab la gata bilan ORL ok ni neuro problème neuro wab la gata bilan que en soro besro ka la gata orthophonie soufi ya ou ya kan gata psychologue fe orthophonie soufi ba la gata dimbe fe maintenant lu fana besro ko ka barake donc ni si nous ni de yendron ka fo dem ni dembe mbolo ate mo jati ate réagir mangana ni chief ya ta famia ni akanga min fo arenga ni atisika fo il va ça c'est des signes qui doivent alerter mais ça au sang du nyona bon ni jatemne ka se fo sang du nyona bon ni ya jatemne de do o de to ba fo ko andun anga u jatemne kanje anga gerola anga ise ani mo me nyon fa anga don jatemne de do fle kan ni étape de développement mun fo ni den sera san kelena ati manga shibo ni manga fe vegara ta yele maka laje depo yorola e kana somi ka fo ni demi vle ni mulan dem sen to tekeli ya famia depo yorola e kana somi ka fo problème do bi ni somna dro ko problème bi nyane ki sigite ka be teme ni moi je pense que ka wuli ka se anye donoma il y a donc il faut que kalo do de la kangata ou bien sando de la kangata ayi ireka jatemne konana ni ayi demsoni to be kuma wati bina idema kuma wati ateka ate réagi mangana ate réagi atola ate abasigilente ate lajelike ate ladigilike donc ni o yedron ikasi donc fana be olu be kuma olu be familialike mais olu te folike olu te se ka folike ni aye ka fo demseni ngoni san kelen san fla san saba de demseni be do kuma na ka sujet ke ka verbe ke ka complément ke mama ne kumba fe ka tani roena mama ni ngera ni na do école sola madame nya fota madame nya keta ka kuma glante chokola demseni ina fo se ya fo to na sisam aba me dem ina fo dem sani we amme sisa ni fen fe fry aba me ni abla mi na fana abuke mais ata dawra ka fota ni nga fane aka teli abi fe cheni ke ko juga abi maka fembela ni o fane suguna na o dem sani sugu be se ka jate ina fo voilà ni ya jatemne na un langage mu fo sisa langage konana ya do langage konana kuma de onde ba kono aba fo mono mako mo ya famia ni mo nana ni mo chara mo vocabulaire no chara maintenant au vocabulaire bi fara nyogon kan am akli ba se ko lu fara nyogon kan c'est ça ko ke kumai ya bo iba so sankele nya fi nya na jogo na dembe papa mama ni sokono mo fe mo me sokono abolo to fo kelengeli mais iba so wakati dente phrase ke ya fama mama mbita en fait c'est ko fo sans fla là c'est ça il va demi na commencer ka phrase de damne aba fo mais amba fo lu mako phrase à demo mama ji papa bla umarata etc ou phrase à demo sans saba ko na sa demi na commencer ka papa nebeta avec g kala ka verbe kala ka complément kala donc ouais nyon dafa sans saba ko na denka c'est que donc pour te dire que langage kono nana ni mbede ba kono hakli be ni mbede fra nyon gan don doni pour que kaka kuma bon wakati domna ke ba so dendo be ale adamne rabe damola ate avancer bli atseka phrase ke abse sans saba ma tsek flama atseka phrase ke abse sans saba ma tseka phrase ke abse sanani ma tseka phrase ke dendo be iba soro o be phrase yere damne fana no phrase damne il va sur phrase comme il y a fini na sujet verbe complément donc aleta donc olube franyo nga tugum na ka phrase il y a vraiment lo la avec do damne la dobla labana avec do damne donc avec moi nyagami avec folo mako retard de parole il y a vraiment donc olu de retard de parole lui donc wakati do fana be il va sur dendo be il bi son do dron tadro par exemple ka abo transformer toujours ka ke sonore ni ko ka fo ko kajato abo tajatu
il y a famille ni ko voiture ba ko voiture voilà ni ko lavabo ba ko valabo voilà mais olu munu fle ni de o ke sa fla san saba jusqu'à sa nani o te problème mais na temena olu de ka kata san duru san wora ba ka continuer ko ke amese ko o jate ko ke problème ye sol fere kan nyina ala donc olu ni olu jate mais il va sur dipsem do fona be yemi fo ale ba be famia i kuma fɛn fɔ a bɛ kuma faamuya mais kuma fɔli de ka gɛlɛ ale ma ale t'a dɔn n'i bɛna kuma fɔ n kan ka kuma in fɔ ni fɛɛrɛ jumɛn n kan ka mot jumɛnw de bɛ i b'a sɔrɔ mot caman yɛrɛ t'ale bolo a dun hakili ka di foyi t'a la a hakili ka di foyi t'a la mais fɛɛrɛ t'a kɔnɔ fɛɛrɛ min b'a to a bɛ se ka kuma fɔ cogo min na donc ça veut dire que il y a un problème ni den sera kuma ye ka sɔrɔ a t'a dɔn a bɛ se ka kuma fɔ cogo min na san 3 san 2 san 3 a sera kuma ye a t'a dɔn a bɛ se ka kuma fɔ cogo min na mais a b'a faamuya et je crois que il est demandé à tout le monde ka se a lajɛbagaw ma janni k'i sigi n'a ye parce que an b'o de kɛ souvent an b'a fɔ ko a bɛna kuma bon i ka wuli ka se n'a ye dɔrɔn a dɔnbagaw ma ni problème t'a la u b'a f'i ye ko problème t'a la ni problème b'a la u b'a f'i ye ko problème b'a la et puis a kan ka dɛmɛ cogo min na u b'o don o fɛɛrɛw don i kɔrɔla la voilà a faamuna yalima a yɛrɛ kun bɛ se ka kɛ jumɛn ye denmisɛnnin ka kumabaliya denmisɛnnin ka kumabaliya kun ka ca kun caman de b'a la n y'a f'i ɲɛna cogo min na denmisɛnnin dɔw bɛ u tɛ mɛnni kɛ kosɛbɛ ou bien u tɛ mɛnni kɛ fiyewu d'accord donc surdité o bɛ denmisɛnnin bali kuma na denmisɛnnin dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ problème neurologique de b'olu la hakiliko problème b'olu la o b'olu ka kuma ko sumaya an b'a fɔ mun fana ma ko problème neurodéveloppemental c'est-à-dire hakili dilantɔ la ka mɔgɔ kɔnɔ fiɲɛ dɔ donna la fɔ o de ye neurodéveloppemental ye depuis musow ka lasigi kɔnɔma kɔnɔna na hakili bɛ dilanni mun daminɛ depuis hakili dilantɔ la fiɲɛ dɔw bɛ don a la donc ni fiɲɛ dɔw donna la a bɛ kɛ problème neurodéveloppemental ye o problème neurodéveloppemental dɔ bɛ se ka wolo par exemple autisme na u b'a fɔ mun ma ko autisme a kuma bɛ fɔ tuma caman sisan o problème neurodéveloppemental dɔ bɛ se ka TDAH, les troubles d'hyperactivité ou d'hyper ou sans hyperactivité, TDA ni TDAH, denmisɛnnin a denmisɛnnin maçon a basigilen tɛ quoi n'u donna yɔrɔ la sisan i b'a sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ don ɲɔgɔn na u bɛ fɛnw bɛɛ jigin u bɛ fɛnw bɛɛ ta ka fili u bɛ fɛnw bɛɛ u ka kalan minɛ cogo t'u la i y'a faamuya donc o ye problème neurodéveloppemental ye olu bɛɛ bɛ se ka kuma ko gɛlɛya lase den ma ani déficience intellectuelle denmisɛnnin dɔ bɛ hakili bɛ ka suma u hakili ka suma jusqu'à ce que a b'u bali ka diɲɛnatigɛ kɛ ko tuma a b'u bali kalan na a b'u bali teriya siraw la a b'u bali u yɛrɛ ka autonomie na u ka se ka fɛn k'u yɛrɛ donc déficience intellectuelle donc o bɛ se ka a problème lase denmisɛnnin dɔw ma denmisɛnnin a cause dɔw bɛ se ka kɛ jumɛn fana ye les problèmes psychosociaux souvent an ka sokɔnɔnaw na i b'a sɔrɔ ba ni fa bɛnbaliya fasiɔn dɔw b'u ni ɲɔgɔn cɛ jusqu'à ce que a bɛ répercuter denmisɛnninw ka éducation kan sokɔnɔna na i y'a faamuya denmisɛnnin dɔw bɛ sont très sensibles ka sensibilité ka fɛgɛn kojugu donc olu kɛlɛw n'o fɛnw mankanw ni fɛnw chaque fois u ɲɛkɔrɔ kasiw ni fɛnw a bɛ affecter denmisɛnnin a bɛ se ka affecter denmisɛnnin dɔw kan k'u ka kuma ko gɛlɛya denmisɛnnin dɔw fana bɛ i b'a sɔrɔ olu ni n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na u ni u b'a fɔ mun ma ko souffrance fétale c'est-à-dire que jiginni na jiginyɔrɔ la i b'a sɔrɔ jiginyɔrɔ la ale a bɛ sɛgɛn a bɛ sɛgɛn n'a sɛgɛnna o bɛ se ka souffrance fétale k'a la a b'a fɔ ma ko souffrance fétale o souffrance fétale b'a to o den o bɛ se ka kɔlɔlɔw fana sɔrɔ tuguni ani prématurité souvent denmisɛnnin minnu bɛ wolo ka sɔrɔ u wolotuma ma se wolotuma ma se souvent o fana bɛ kɔlɔlɔw kɛ denmisɛnninw na o kɔlɔlɔ dɔw bɛ se ka kɛ kumabaliya ye donc a cause ka ca environnementale b'a la psychosocial b'a la
la biologique b'a la génétique fana b'a joli sira o fana b'a la dɔw fana ka so kɔnɔ i b'a sɔrɔ sigisigi de bɛ yen donc a bɛ transmet de père en fils etc. donc o bɛɛ b'a la voilà. mais o yɔrɔ la sisan fiɲɛko ta fanfɛla in yɔrɔ la o bɛ se ka kɛ sigisigi côté dɔrɔn de ye kumabaliya in fana bɛ se ka sɔrɔ o fɛ. bon kumabaliya awɔ n ko kumabaliya bɛ se ka sɔrɔ o fɛ kumabaliya bɛ se ka sɔrɔ parce que i b'a sɔrɔ tiɲɛ sira la sisan i b'a sɔrɔ souvent famille dɔ kɔnɔ enfant autistes ka ca d'accord i b'a sɔrɔ enfant autistes ka ca d'accord a b'u ka sira fɛ i y'a faamuya donc u b'a di donc n'a i den o sira fɛ sisan ni a ye problème neurodéveloppemental sɔrɔ comme l'autisme comme trouble d'hyperactivité dada n'a olu sɔrɔ olu de b'a dɛsɛ kuma na i y'a faamuya a bɛ sɔrɔ ten bon souvent les mariages an ka mariage consanguin fana b'an fɛ yan kosɛbɛ minnu joliw bɛ ɲagami ɲɔgɔn na ni joliw ka furu siraw fɛ n'i y'a faamuya mɔgɔ minnu ka surun ɲɔgɔn na kojugu ka a mana caya i b'a sɔrɔ olu bɛ den sɔrɔ tuma dɔ la mais den ninnu bɛ problème sɔrɔ a bɛ se ka kɛ infirmité motrice cérébrale ye a bɛ se ka kɛ déficience intellectuelle ye o problème bɛ se ka sɔrɔ olu bɛ denmisɛnninw bali kuma na i y'a faamuya voilà o n'a ɲɔgɔnnaw de don nka yalima denmisɛnnin sisan kalanyɔrɔ ta san fanfɛla la sisan a ye kuma daminɛ dɔɔni dɔɔni mais a fɔrɔlenba tɛ o k'a bɛ se ka gérer cogo di école sira fɛ bon i n'a fɔ jardin ninnu ka taa première année bon kuma langage filɛ nin ye komi n y'a f'i ɲɛna kuma daminɛ cogo la tuma min na ale de b'a to den bɛ se ka kalan kɛ ale de b'a dɔn apprentissage bɛ nɔgɔya den ma ale de b'a to ni kuma min fɔra den bɛ se k'o faamuya ale de b'a to den bɛ se ka jɛɲɔgɔnya kɛ kilasi kɔnɔ ka teriw ɲini a yɛrɛ ye i y'a faamuya ale de b'a to den bɛ se ka da a yɛrɛ la ale de b'a to den bɛ ko dɔn diɲɛ kɔnɔ kuma de b'o kɛ i y'a faamuya bon ni fiɲɛ donnen don o kumaw na denmisɛnnin ka kalan bɛ gɛlɛya kilasi kɔnɔ parce que i b'a sɔrɔ maître bɛ kuma fɛn fɛn fɔ a bɛ pan ale kunna ou bien ale t'a faamuya i n'a fɔ tɔw b'a faamuya cogo min na i y'a faamuya o de bɛ na ni gɛlɛyaw ye kilasi kɔnɔnaw na denmisɛnninw na donc ale ni tɔw i b'a sɔrɔ ni kilasi kɔnɔ bɛɛ b'a faamuya f'ale parce que kuma min bɛ ka fɔ ale t'a faamuya ale t'a faamuya donc ale bɛ retard ta i b'a sɔrɔ devoirs ale tɛ fɛn sɔrɔ a la fɛn mana kɛ ale tɛ fɛn sɔrɔ a la ni ou bien lecture ko gɛlɛya b'a la kilasi kɔnɔ sisan ale tɛ se ka lecture kɛ il va avoir des problèmes fo école nɛgɛ bɛ bɔ a la tuma dɔw la an b'u bugɔ an b'a fɔ ko nin ye fugari de ye a tɛ salibatɔ de don a tɛ fɛ ka fɛn dɔn mais o b'a sɔrɔ difficulté de bɛ den na ou bien tuma dɔw la denmisɛnnin dɔw bɛ yen n'i ye calcul nati dɔrɔn a bɛ fɔ o ma ko dyscalcule n'i ye calcul nati dɔrɔn o ja bɛ tigɛ fɛn fɛn ye calcul ma fɛn ye fɛn fɛn chiffre ye n'i nana n'a ye dɔrɔn a dun hakili ka di fana laloma tɛ foyi tɛ a bɛ kilasi kɔnɔ a hakili ka di a ye cogo ka ɲi foyi t'a farikolo la mais n'i nana ni calcul ma fɛn ye dɔrɔn a ja bɛ tigɛ a tɛ se k'a kɛ tuguni donc olu ye difficulté an b'a denmisɛnnin dɔw bugɔ fo école nɛgɛ bɛ b'u la ni école ko kuma yɛrɛ fɔra o ja bɛ tigɛ o tɛ se ka taa école la donc o fo caman bɛ école abandonné ten cogo la donc kilasi kɔnɔna na maîtres kan ko o de jateminɛ k'a fɔ n'i ye o gɛlɛya fashion ye denmisɛnnin na kilasi kɔnɔ a bɛ ka retarder a ka baaraw la a tɛ ka se ka tɔw bɛ min kɛ a tɛ se k'a kɛ ni lecture nana ale tɛ se k'a kalan tɔw bɛ se k'a kalan ni kuma min fɔra ko k'a kɛ ale t'o faamuya tuma si ni ci min conseil min dɔ la a ye taa nin ta yen fɛ a ye nin bila yen fɛ a ye nin don nin fɛ ale tɛ foyi faamuya a la ni monsieur o monsieur i y'o ye ka maître o maître e y'o ye ka classe kɔnɔ normalement i ka baara ka kan ka kɛ ko denmisɛnnin façon i sara somɔgɔw la k'a fɔ ko nin difficulté b'a la pour que u bɛ se k'a bila ka taa cogo min na dɔgɔtɔrɔw fɛ yen minnu kan k'a lajɛ olu k'a lajɛ difficulté minnu b'a la u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na ka accompagner ten cogo la n'a accompagnera ka ɲɛ i b'a ye gɛlɛya minnu b'a kan o bɛ ta ka bɔ a kan. awɔ. yalima ni gɛlɛya min filɛ nin ye tantɔ ni a daminɛna denmisɛnnin na a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye fo ka taa se a kan ka se a kɔrɔyali ma wa. par exemple n'an y'a ta munna an b'a fɔ ko sigisigibaatɔ ko o dusu ka teli n'an b'o fɔ ko sigisigibaatɔ dusu ka teli dusu teliya tɛ o parce que
ale b'a fɛ ka fɛn dɔ de yira a kɔnɔna ko adamaden n'i kɛra k'i tɛ se k'i kɔnɔna ko yira k'i tɛ se k'i fɛla ko yira k'i tɛ se k'i hakilila ta fɔ a bɛ frustration de k'i la fɔ ma ko frustration i bɛ voilà i bɛ aigri i yɛrɛ ma o de y'a to u b'a fɔ ko ils sont agressifs dɔw b'a fɔ ne den kɔni a n'an da bila denmisɛnnin tɔw cɛla dɔrɔn a b'u bugɔ de parce que ale tɛ se ka ale fɛ ka min fɔ ale tɛ se k'a fɔ mɔgɔw t'ale faamuya mɔgɔw ka teli ale ma donc ale bɛ kumu a sigilen donc il devient très agressif a bɛ mɔgɔw fɛ mɔgɔkɔrɔbaya la a bɛ na n'o de ye ni kɔn ma k'a la i b'a sɔrɔ a bɛ jouer a ka denmisɛnninya bɛɛ kan a bɛ jouer dɔw ka kalan kan dɔw fana b'u yɛrɛ bɔ u bɛ kalan kɛ mais a bɛ jouer a kan i b'a sɔrɔ a bɛ kɛ mɔgɔkɔrɔba sumalen a b'a kɛrɛfɛ a bɛ tuma bɛɛ a tɛ fɛ ka don mɔgɔ la a b'a a damana a nisɔn man di a tɛ walawala bon a bɛ jouer ka adamadenya bɛɛ kan teriya sira adamadenya fɛn sira bɛɛ a bɛ jouer a kan ni kɔn ma k'a ma joona voilà. Dagraya fɛnɛ bɛ na n'o de ye bon dagran a y'an ka kuma de ye dagran ye fɛn de tɔgɔ kan na u b'a fɔ ko retard de parole de don n y'o expliqué yan dagran yɛrɛ retard de parole de ale ka kuma fɔcogo o fɛɛrɛ t'ale kɔnɔ a bɛ kuma fɔ a b'a gɔlɔn dɔw bɛ faamuya dɔw tɛ faamuya dɔw tɛ faamuya donc o retard de parole de don kɔn de kan ka kɛ a ma depuis denmisɛnninya kɔnɔna na ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la pour que bɛ se k'a dɛmɛ cogo min na voilà a faamuna mais yalima o denmisɛnninw parents yɛrɛ ni nin cas sugu ye minnu sɔrɔ u parents bɛ se ka fara docteur kan cogo di ka u ka koma améliorer a kana na se fo kɔrɔbaya kɔrɔ yɔrɔ ma ka kɛ dagaran ou bien sigisigibatɔ yɛrɛ voilà ni ye nin comme n y'a fɔ cogo n'i ye nin sugu ninnu jate minɛ i den na k'a fɔ ko ani denmisɛnnin tɔw ka ko kɛ cogo tɛ kelen u ka kuma ta cogo tɛ kelen u ka kuma daminɛ cogo tɛ kelen parent yɛrɛ e ka fɛn kan ka kɛ mun ye fɔlɔ ka se ka gɛrɛ ka se k'i den dɔn waati dɔw la ka gɛrɛ i den na i n'u ka tulonkɛ ɲɔgɔn fɛ i n'u ka kuma ɲɔgɔn fɛ i n'u ka fɛnw kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka bɔ ɲɔgɔn fɛ a ka taa nin yɔrɔ in na a bɛ taa yala nin yɔrɔ in na i bɛ taa n'a ye karisa bara i bɛ taa n'a ye karisa bara i bɛ taa n'a ye karisa bara pour que a ka don ɲɔgɔn na denmisɛnnin ka se ka walawala cogo min na donc o kɔnɔna na e bɛna den jateminɛ k'a fɔ difficulté dɔw b'a la donc n'i y'a jateminɛ k'a fɔ difficulté b'a la d'abord la première chose c'est accepter de dire que bon nin bɛ n den na ka sɔn n'a ye ka jɛ n'a ye i y'a faamuya kana problème élagué k'a bila ka taa kɔfɛ la k'a kɛ n'a fɔ parce que tellement que hakili yɛrɛ tɛ fɛ ka sɔn a ma dɔw b'a kɛ n'a fɔ a tɛ yen i y'a faamuya donc ka jɛ n'a ye fɔlɔ k'a fɔ ko nin bɛ n den na n'i jɛra n'a ye k'a fɔ ko nin bɛ n den na maintenant o la i bɛ se ni a ye mɔgɔ bara minnu ka baara dɔn n'i sera n'a ye olu bara olu b'a lajɛ ni problème b'a la kan ka dɛmɛ sira min fɛ olu b'o lajɛ k'o fɔ i ye e yɛrɛ fana so e kan ka min kɛ o ye ni par exemple ni orthophoniste ye e taara ni den ye ne bara ne bɛ fɛn dɔw de k'a kunna exercice de k'a kunna donc n b'a fɔ e fana ye e min ye bangebaa ye n'i taara so bon an bɛ yɔrɔ min na sisan ne y'a lajɛ e den a tɛ lajɛli kɛ i den a tɛ imitation kɛ i den a tɛ attention t'a la i den tour de rôle t'a la tour de rôle ye mun ye ni ne ye nin bila a k'a ka tour kɔnɔ a fana k'a ta don ni ne y'a bila ale fana k'a ka tour kɔnɔ mais dɔw b'a i bɛ dɔw ye e mana kɛ tan olu fana b'a kɛ tan o t'e kɔnɔ tuguni quoi bon kuma dun ye échange de donc échange a bɛ daminɛ de b'o yɔrɔ la donc ne ye nin bɛɛ jateminɛ k'a fɔ ko nin tɛ e den na donc ne b'a fɔ e ɲɛna bon ne ye nin de y'a la a ka difficulté ye nin yɔrɔ ye maintenant a ka difficulté bɛ yan a tɛ lajɛli kɛ a tɛ imitation kɛ a tɛ tour de rôle kɛ a tɛ nin kɛ a tɛ nin kɛ maintenant sisan an bɛna baara kɛ mun kan an ka baara kun fɔlɔ ye a ka lajɛli kɛ ne b'o fɔ e ɲɛna donc n'i taara so ne bɛ lajɛli baara kɛ cogo jumɛn par exemple i ka to n'i bɛna kuma fɛ waati bɛɛ i k'a to aw ɲɛ ka bɛn kana to i ka kuma fɛ k'a sɔrɔ ale kun birilen don ou bien ale bɛ yɔrɔ wɛrɛ a ɲɛda sama ka s'i ma waati bɛɛ a k'i ɲɛda lajɛ ne b'a fɔ bon an bɛ baara kɛ nin kalo in na nin kan an ka baara kɛ lajɛli ka se ka kun kɔrɔta k'a lajɛ an ɲɛ ka bɛn donc e fana à la maison e fana ka baara de ka kan ka ko o ye ka to ka fɛɛrɛw kɛ mun bɛ se k'a ɲɛsin ma tuma bɛɛ ka to k'a wele a tɔgɔ la hali n'a t'i jaabi au début chaque fois n'i bɛna kuma fɛ a wele a tɔgɔ la a k'a kɔsi
i y'a faamuya a k'i lajɛ hali n'a m'i lajɛ hali n'i bɛ grimace dɔ de kɛ pour que aw ɲɛ ka bɛn siɲɛ 1 siɲɛ 2 i kan k'o ɲɔgɔnna kɛ n'an tɛmɛn'o kan n b'a fɔ ko imitation bɛ yen bon sisan an bɛna don imitation kɔnɔna ka ladegeli kɛ ni ne ye saga ni mankan fɔ a ka se ka saga ni mankan fɔ e min y'a ba ye fana à la maison n'i taara so i fana ka to ka mankan dɔw kɛ pour que a ka se ka segin olu kan donc bangebaa fana ni orthophoniste ani dɔgɔtɔrɔ ani école karamɔgɔ aw bɛɛ de bɛ jɛ fara ɲɔgɔn kan i y'a faamuya ka denmisɛnnin nin dɛmɛ pour que a bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔna na cogo min na n'aw farala ɲɔgɔn kan a ka ca ala fɛ i b'a ye o denmisɛnnin fasuguya bɛɛ améliorer mais problème ye min ye an fana ka société kɔnɔ yan i b'a sɔrɔ orthophoniste de b'a professionnel dɔrɔn de bɛ baara kɛ n'a taara so ka ban dɔrɔn doni jiginna an b'a fɔ ko a bɛ docteur ka bolo kan o ka bolo kan ne sen t'a la alors que e sen b'a la e bɛ min kɛ parce que den ni e bɛ min kɛ ɲɔgɔn kan ani docteur t'o kɛ ɲɔgɔn kan donc e de ka baara jɔdaba kan ka ye a la i b'a ye bangebaa n'a cɛsirilen don o cogo la a den i b'a ye o den o bɛ avancer joona mais ni min y'a ta kɛ a bɛ docteur ka bolo kan bon a banna a nana so foyi tɛ yen tuguni pali tɛ o k'a fɔ ko n'i taara i bɛ taa pikiri kɛ a bɛ kɛnɛya somɔgɔw sen t'a la o tɛ an ka baara ye fo professionnel bɛ dɔ kɛ somɔgɔw fana bɛ dɔ kɛ so donc an bɛ se ka denmisɛnninw dɛmɛ ten cogo de la voilà an b'a fɔ o ma ko stimulation k'u stimuler au maximum voilà. an bɛ nɛgɛjuru sira labila kanubagaw fana ka weleli kɛ ɲininkali bɛ minnu bolo ka kɛ an ka dakun kan n'u bɛ se ka jaabi n'an bɛ se ka minnu jaabi basi fosi t'a la nɛgɛjuru bamanankan na o ye 93 91 68 92 aw fana hakilina ye jumɛn an ka jɛmukan dakun kan i n'a fɔ a y'a laɲini ka caya an fɛ cogo min na an ka kuma ni dakun in kan kosɛbɛ n'a ma ɲɛ an ye dakun ta aw fana bɛ weleliw kɛ minnu fana bɛ fɛ ka ɲininkali wɛrɛw kɛ docteur bɛ yan nɔ a bɛ se ka minnu jaabi basi fosi tɛ a la an b'a fɔ fana n'an y'an wele aw bɛ hakɛ to aw ka mabɔ telew la walima k'u faga walasa an bɛ se ka kumakanw mɛn ka ɲɛ cogo min na minnu fana bɛ yen nɔ n'u b'an wele n'u t'an sɔrɔ aw kana décourager aw k'aw timinanja weleli la kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen folen no nin yɔrɔ in na yanni kanubagaw ka don appel la an bɛ continuer ni ɲininkali jaabi ye halisa an b'o fɔ aw ɲɛna nɛgɛjuru sira bamanankan na 93 91 68 92 ansa ani maa min bɛ ɲɔgɔn bolo ka masala ɲɔgɔn fɛ dakun kan ale de ye docteur Demba Traoré orthophoniste don an b'a ye fana ni waleya ninnu bɛ yen nɔ jama kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigida mɔgɔw fo ka taa se dukɔnɔna mɔgɔw ma n'a ma ɲɛ den mansaw bɛ impliqué don a la olu fana bɛ se ka sensibiliser cogo di den ka trouble du langage kan walasa u fana ka se k'u sen don a lawaleya hukumu kɔnɔna na ni nin gɛlɛya bɛ denmisɛnnin ninnu kan fɛn dɔw bɛ o man ɲi u ma an b'a fɔ o ma ko tubabukan na u b'a fɔ ko stigmatisation k'o kɛ bolokɔni taamasiyɛn o de y'an ka société la k'o kɛ bolokɔni taamasiyɛn o de ka jugu kosɛbɛ denmisɛnnin ninnu ma nin tɛ kuma sa nin dangaran de nin bɛ taa k'i moquer u la bon société kɔnɔ an b'o de ye denmisɛnnin ɲɔgɔn yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ u yɛlɛ a tɛ kuma dangaran de don nin tulo man di nin tɛ tan donc an bɛ moquerie min kɛ dɛ o de bɛ denmisɛnnin ninnu kɛ kɛrɛfɛdɛn ye donc an b'u exclure déjà ka bɔ an na ka yira k'a fɔ an tɛ kelen ye donc depuis o yɔrɔ la complexe d'infériorité bɛ commencer ka créer denmisɛnnin ninnu na u bɛ commencer k'u yɛrɛ kɛ mɔgɔ fitinin ye ni u yɛrɛ kɛ mɔgɔ fitinin ye tɔw bɛ se ka fɛn fɛn kɛ u b'u ban k'u sen don o la ko parce que olu bɛ kɔfɛ i y'a faamuya an yɛrɛ minnu fana ye somɔgɔw ye anw tɛ u bila la ko fɛn ko man kɛnɛ an tɛ foyi ɲɛ yɛrɛ la donc denmisɛnnin ninnu bɛ kɛ dɔɔni dɔɔni tɛ kɛrɛfɛdɛn ye k'a sɔrɔ hali denmisɛnnin n'a ka kɛnɛ n'i ma fɛn ɲɛ yɛrɛ la a bɛ kɛ a tɛ k'i sago ye f'i ka fɛn de ɲɛ hali n'a ni problème b'a la i b'a ɲɛ yɛrɛ a la de n'i y'a ɲɛ yɛrɛ a la a bɛ kɛ i sago ye bon kɛrɛfɛ sigida ka baara ye mun ye sigida ka baara ka moquerie dabila sigida ka baara ka denmisɛnnin nin faamuya ka dɔn k'a fɔ ko difficulté de b'a la k'a fɔ ko denmisɛnnin min don a bɛ nin ka so bi a bɛ sini a bɛ se ka kɛ nin ka so sinikɛnɛ a bɛ se ka kɛ nin ka so a bɛ se ka kɛ an bɛɛ ka so
parce que n'i y'a jateminɛ bi ni problème b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye kuma ko gɛlɛya ye mɔgɔw t'a jateminɛ kosɛbɛ mais a ka ca fo ka taa fɔ a ka ca ne yɛrɛ ka centre la maison de l'espoir la an bɛ 5000 personnes de reçoit par an san kɔnɔ donc denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba mais à 80% bɛɛ denmisɛnnin i y'a faamuya maakɔrɔbaw ta ye AVC ye minnu ye AVC kɛ ni o tɛ kuma ani accident kɛ o tɛ kuma voilà mais à 80% ye denmisɛnninw ye pour vous dire que a ka ca donc sigida kan ka nin denmisɛnnin ninnu faamuya de an kana moquer u la an k'u gɛrɛ an na an k'u dɛmɛ n'an y'u dɛmɛ denmisɛnnin tɔw bɛ se ka fɛn fɛn kɛ u fana bɛ se k'a kɛ a bɛ parents soulager a bɛ environnement sigida mɔgɔw yɛrɛ soulager donc an ta kan ka kɛ dɛmɛni de ye sigida ta kan ka kɛ dɛmɛni de ye ani ni i bɛ yɔrɔ dɔ dɔn ni y'a mɛn ko nin bɛ furakɛ nin yɔrɔ in na tulo de kuma bɛ taa di da de la n'i y'a mɛn ko a fura bɛ kɛ nin yɔrɔ in na taa ni den ye n'i y'a mɛn ko nin dɔgɔtɔrɔso in na a bɛ kɛ mais an ka sabali souvent ka to k'a fɔ ko jinɛ de b'u la an ka sabali k'a fɔ ko nin ye bonni de ye an ka sabali k'a fɔ a ba kɔnɔma a kun ye nin de kɛ o de y'a to nin a kɛra a den kɛra tan nin y'a den sɔrɔ a kun bɛ bɔ fitirida de fɛ o de y'a to nin y'a den sɔrɔ a kun bɛ nin de kɛ o de y'a to a den sɔrɔ an ka bɔ o kɔnɔna na an ka dɔn k'a fɔ nin tɛ o ye jinɛ ko tɛ o ko tɛ nin ye ko wɛrɛ de ye an ka bila ka taa minnu b'a ɲɛ dɔn u ka taa ɲɛɲini ka fura sɔrɔ a la sigida mɔgɔw la ka réaction de ka kɛ nin ye ka fara k'a tigi stigmatiser k'a bila kɛrɛfɛ voilà famna ko fana sisan tɔ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ denmisɛnnin minnu bɛ denmisɛnnin fitinin i n'a fɔ u tun bɛ kuma u ka kuma daminɛ tun ka ɲi nɔ san 4 san 5 i n'a fɔ u ye faamuyali kɛ wagati min yɛrɛ la sisan u nana choc gɛlɛman dɔ nana sɔrɔ u ye ko gɛlɛn dɔ nana sɔrɔ u banna kuma ma pewu solution jumɛn bɛ se ka sɔrɔ o la bon i b'o ka caman ye olu a cause ka ca denmisɛnnin dɔw n ye mun f'i ɲɛna sisan les troubles neurodéveloppementaux i n'a fɔ autisme o denmisɛnnin dɔw bɛ a daminɛ ka kuma normal fɔ san 1 san 2 u bɛ se san 2 ni tila san 3 ma tuma min na i b'a ye u bɛ ka commencer ka kuma fɛn o bɛ commencer ka bɛɛ bila dɔɔni dɔɔni a b'a bɛɛ bila dɔɔni dɔɔni somɔgɔw bɛ commencer ka inquiéter ko an den tun bɛ kuma a tɛ kuma na bilen donc déjà ça c'est o ye alerte dɔ ye n'o kɛra i bɛ wuli ka se a dɔnbagaw ma parce que c'est pas normal kuma kan ka développer de mais n'a commencé ka régresser ça veut dire qu'il y a un problème o b'o kɛ manque de stimulation an b'a fɔ min ma manque de stimulation dɔw fana bɛ du dɔ kɔnɔ i b'a sɔrɔ denmisɛnnin foyi tɛ du in kɔnɔna na o n'u ba dɔrɔn de bɛ du kɔnɔ n'u fa bɛ taa baarakɛyɔrɔ la ba bɛ taa baarakɛyɔrɔ la den kelen de bɛ to ani baarakɛlaw donc u bɛ télé k'a la u b'a sigi a kɔrɔ a bɛ tile bɛɛ kɛ ka télé lajɛ i y'a faamuya a bɛ sunɔgɔ télé kɔrɔ a bɛ wuli télé kɔrɔ san 2 san 3 a bɛ o de kɛ a b'o de la tile bɛɛ a bɛ télé voilà a tile bɛɛ a bɛ télé de kɔrɔ donc olu denmisɛnnin façon i b'a ye hali n'o tun bɛ ka kuma développer a bɛ kuma bɛ commencer ka tila la parce que a ti nafa sɔrɔ kuma la mɔgɔw fɛ tuguni ale teri b'a bolo ka ban n'o ye dessin animé ye donc a t'a ɲɛ kɔrɔta ka mɔgɔ jateminɛ tuguni jango k'i ladege kuma dun ye ladegeli de ye ani jateminɛ a tɛ nin si kɛ bilen donc ce qui fait que i b'o denmisɛnnin façon fana ye a ka kuma bɛ commencer ka regretter a bɛ panpan a yɛrɛ ma ten trouble bɛ k'a la i b'a ye a ja tɛ sigi a ba tɛ sigi donc parents b'a fɔ ko ko n den tun bɛ kuma a tɛ ka kuma sisan i y'a ye donc o bɛɛ bɛ na ni problème ninnu o de b'a to souvent an b'a ye dɔw bɛ kuma dɔrɔn a bɛ se niveau dɔ la kuma bɛ commencer ka régresser bon dɔw fana ta bɛ sɔrɔ accident fɛ dɔw bɛ bin ka choc dɔ k'a kunkolo la traumatisme bɛ k'a la olu fana bɛ se ka denmisɛnnin bɛ ka kuma yɛrɛ ka se ka kuma tigɛ a la ten olu fana caman bɛ yen an b'a fɔ olu ma ko traumatisme olu bɛ kɛ denmisɛnninw na ou bien o dɔw bɛ taa opération dɔ kɛ kunkolo la ou bien u bɛ taa opération dɔ kɛ problème dɔ bɛ k'u la a bɛ jouer kuma yɔrɔw kan donc olu fana i b'a sɔrɔ u bɛ kuma ka ɲɛ yɛrɛ mais kuma bɛ se ka tigɛ o la donc nin bɛɛ lajɛlen bɛ yen i bɛ se ka conseil jumɛn yɛrɛ di n'i ye ninnu jateminɛ den na walima a waleyaw conseil jumɛn b'i bolo
conseil min bɛ ne bolo fɔlɔ k'a di bɛɛ lajɛlen ma o ye k'a dɔn k'a fɔ an denw de don donc an k'u a ɲini k'u dɔn fɔlɔ n'an y'a dɔn u dɔn an ka taa n'a ye an ka sigi ka kɔfɛ kɔnɔ an k'u bila ka taa dɔgɔtɔrɔso la an ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso la ka taa ɲɛɲini an ka taa ɲɛɲini ni ko don ko a kan ka taa en charge dɔgɔtɔrɔ b'a f'i ye a bɛ taa en charge i kan ka bila ka taa yɔrɔ min na o b'o f'i ye i ka kɔn a ma joona parce que n'i kɔnna a ma joona o fana résultat ka teli denmisɛnnin min bɛ san 2 la ni kɔn kɛra o ka prise en charge ma i b'a ye o bɛna se san 4 5 ninnu ma waati o waati o commencera ka améliorer kosɛbɛ mais ni e y'i sigi n'a ye ten k'a bila kɔfɛ la fo ka na n'a ye fo san 10 san 16 san 18 ka na n'a ye ko a tɛ ka kuma est ce que o bɛ se ka kuma bilen o ma nɔgɔ tuguni bon anw ka baara n'o kaso kɛra kuma solution t'o ta la non anw ka baara tɛ k'a fɔ ko kuma dɔrɔn an b'a fɔ min ma ko communication ye ka se k'i ŋaniya yira a kɛra geste ye o a kɛra kuma ye o denmisɛnnin ka se k'a ŋaniya yira donc n'o tigila n'an y'a dɔn denmisɛnnin min tɛ se ka kuma an b'a dege communication de la a bɛ geste dɔw ta ou bien fɛn dɔw ta ka se k'a exprimer denmisɛnnin dɔw bɛ yen hali n'i ko i sigi sisan u t'a dɔn ko sigili ye min ye n'i ko wuli u t'a dɔn wulili ye min ye a bɛ se ka kɛ a tɛ kuma mais n'i y'a dege n'i ko wuli a bɛ wuli n'i ko i sigi a b'i sigi a b'a dɔn o ye mun ye n'a bɛ fɛ ka fɛn min yira a bɛ se k'a tɛgɛ ɲɛsin a ma k'a yira dɔw bɛ hali u bɛ fɛ ka fɛn min yira u tɛ se k'u tɛgɛ ɲɛsin a ma donc a bɛ fɔ o de ma ko communication donc n'an y'a dɔn ko mun tɛ se ka kuma an b'o dɛmɛ communication cogoya la pour que a ka se ka fɛn dɔ exprimer ka sɔrɔ hali n'a ma kɛ kuma ye i y'a faamu a ka se ka kalan kɛ mɔgɔ bɛ se ka kalan kɛ hali n'i tɛ kuma voilà donc a ka se ka kalan kɛ a ka se ka baara kɛ ka sɔrɔ ala tɛ se ka kuma mais a ka se ka bɔ a yɛrɛ la ka se ka fɛn dɔ exprimer dans la vie a ka se ka kɛ autonome ye a ka se k'a ka fɛnw k'a yɛrɛ ka sɔrɔ e tɛ diɲɛ kɔnɔ donc donc maintenant i ka en tant que parent i ka i den jateminɛ i ka don i den na i ka baroninw bila la i ka kuma ɲɛ yira la an baw bɛ kuma ɲɛ yira na depuis u t'a dɔn a tɛ dɔn ko kalan yɛrɛ don de façon naturelle a bɛ na n'i ye den jateminɛ n y'a f'i ɲɛna cogo min na hali den bɛ commencer ka fɔ papa ba yɛrɛ n'a ye min ladege i b'a ye ba bɛ segin o kan n'a ye min ladege i b'a ye ba bɛ segin o kan a bɛ fɔ o de ma ko imitation donc ba bɛ imitation min kɛ déjà a bɛ ka den bila kuma na parce que ni den ko papa ni ba ko papa donc allo tɔgɔ duman jamu duman kan wali ka bɔ an bɛ kabala n'a lamini foyi tɔgɔ la ɲininkali jumɛn b'i bolo k'a kɛ a ka to k'i mabɔ tele la ɲininkali jumɛn b'i bolo k'a kɛ an bɛ kanubagaw fo awɔ an bɛ se ka tɛmɛ d'accord donc an ka a denmisɛnnin ninnu n y'a fɔ cogo min na an ka sɔn a ma ko fɛn b'o la an ka taa n'u ye o furakɛyɔrɔ la a kan ka ɲɛɲini yɔrɔ min na olu b'a ɲɛɲini maintenant n'o kɛra u bɛ fɛɛrɛw f'i ye a bɛ bɛn o kan a b'o baaraw kɛ ni den i b'a ye facilement a ko bɛ nɔgɔya i bolo i y'a faamuya kosɛbɛ voilà kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo k'a fɔ filɛlibagaw ni kanubagaw bɛɛ lajɛlen ayiwa kuma kuncɛ min bɛ ne bolo d'abord ka aw fo an ye foli minɛ nin ye kuma ninnu bolilen don denmisɛnninw ka kuma ko gɛlɛn ani mɔgɔkɔrɔbaw ka kuma ko gɛlɛn nka a tɛ fɔ kosɛbɛ donc aw de nana a ɲɛ di ne ma bi pour que n bɛ se ka dɔ fɔ an kanubagaw ye ni an filɛ ka nin sensibilisation minnu kɛ nin bɛɛ de b'a to mɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛ se ka kɛ problème ye ka wuli ka se a ɲɛɲinibagaw ma donc sensibilisation nin mun filɛ ka kɛ jɔdaba de b'a la d'accord donc ni an ye nin message minnu kɛ an tɛ sɛgɛn message la a b'an ka baara kɔnɔna na
n'a ye ni message minnu fɛ kɛ n'a donna tulo kunnandi minnu na an b'a ɲini fɛ vraiment an ye laɲini mun f'u ye k'a fɔ ko ni nin si ninnu yɛrɛ i den na i den tɛ sigi i lajɛli kɛ i den tɛ ladegeli kɛ i den tɛ réagir a tɔgɔ la a tɛ réagir mankan na i den ba sigilen tɛ i den n'i ye kuma f'a ye a t'a faamuya i den tɛ se ka fɛn ɲɛf'i ɲɛna i den tɛ se k'i tɔgɔ fɔ n'i ye nin ye i den na i ka wuli ka se dɔgɔtɔrɔ ma i ka n'i sigi n'a ye ni kɔn kɛra a ma joona solution caman de bɛ sɔrɔ bi na Mali kɔnɔ mɔgɔ caman de bɛ bi minnu ka baara ɲɛsinnen don ni ma orthophoniste hali kɔsa in na orthophoniste temps formé la Institut national de formation en sciences de la santé fɛ olu bɛ Mali kɔnɔ yan bi na u bɛɛ bɛ baaraw la donc olu bɛɛ bɛ donc pour dire que fatalité tɛ k'a fɔ taayɔrɔ tɛ mɔgɔ la o tɛ taayɔrɔ bɛ yen a furakɛlibagaw bɛ yen donc professionnels bɛ Mali la a kama bi donc i ka n'i jigila tigɛ k'a fɔ ko fo i tɛ ɲɛ dɔn i ka fɛn na i ka se n'a ye minnu mɔgɔw ma minnu bɛ i dɛmɛ a fura la o conseil de bɛ ne bolo k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna. N faamuna an b'i i yɛrɛ fo kosɛbɛ nin walawalalen ninnu na k'a kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo minnu ye a essayer k'a don k'an wele ni an n'u ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo aw bɛɛ ni ce aw ka weleliw la an bɛ kanubaga foli hukumu kɔnɔna fana na an b'an ka techniciens fo u jɔyɔrɔba bɛ jɛmukan in na ni o ye Mohamed Keyita ale ni Musa Tarawele GMT RG la Saka Kulibali a b'u bɛɛ lajɛlen fo k'a na Ala ye dɔgɔkun wɛrɛ yira na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni heure kelen na Sherifula Jabaraniso kan an b'a fɔ aw k'an bɛn. daminɛ yan Mali la an ka usine bɛ siman dilan anw fɛ yan n'a bɛ kɛ ni diɲɛ seleke naani diɲɛ laban minɛnkuraw ye min n'a faamuyalen don anw fɛ CMM ale bɛ siman dilan waasa ka se k'anw ka haminanko bɛɛ lajɛlen ta an ka santiw kɔnɔ dɔw ka baara fanga ka bon a fanba ye béton armé ye so ani baara caman bɛ minnu na olu siman sugandili bɛ kɛ ni wolomali de ye a kolo ka gɛlɛn a bɛ fɛn caman kun min n'a lakanalen don pudayi CEM2 42.5 siman in a bɛ labaara fɛn caman na a bɛ baara daw la ani a kɛcogo ɲuman yira santiw kɔnɔ CEM1 42.5 kolo gɛlɛya dan a dilannen don santiw kama i n'a fɔ sangaso a bɛ ɲɔgɔn minɛ ka ɲa a pɛrɛn-pɛrɛn man di wa n'a bɛ mɛn a bɛ fanga sɔrɔ ka taa fɛ ni siman kɛrɛnkɛrɛnnen fila ye CMMSA a y'a ka ɲɛmaaya yira wa k'a ka cɛsiri kɔfɔ Made in Mali hukumu kɔnɔna la ani a tilara ka siman dilan min bɛ danfara yira an ka siniɲɛsigiw baara la n'o bɛ kɛ ka bɛn ni an ka santier belebelebaw ye Mali kɔnɔ diɲɛ dilanfɛnw la ŋana dilannen don Mali la siman an ka baara.